ka do an ka taa kunungo yɔrɔ la o b'a sɔrɔ o dongo ta de jara walima tɛ k'a dɔ san 4 novembre kalo tile 10 nata o b'an hakili jigin min ye dankɔrɔba ye k'a dɔn a ye diɲɛ to walima tɛ k'a dɔn karisa banna a fatura walima tɛ k'a dɔn kelen dɛ président Amadu Tumani Ture ale de ko don walima tɛ k'a dɔn jamana in kɔnɔ ni ko ATT mana fɔ ka ban bɛɛ lajɛlen b'a ye cɛ min don walima tɛ maa t'a ko fɔ maa ye min ye kunungo mɔɔ ye kana bila maaw la wajaba tɛ k'a dɔn président Amadu Tumani Ture i k'a dɔn novembre kalo do tile 10 wajaba tɛ san 2020 ala ka wele sera a ma dankɔrɔba a taara nɔngɔma san 70 ani san 2 wajaba tɛ président Amadu a y'o kɛ dugukolo sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Amadu ka fatuli n'a kɛra Istanbul Turki jamana na kɔrɔfɔ in fɔ a kɛra dɔw ɲɛna sogokan ye sabula an caman b'a la an ko ɲɛna dankɔrɔba in de sa sabula a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri nka ala ye fɔn fɔ da dugukolo sanfɛ don dɔ la i bɛ taa lahara wajaba tɛ k'a dɔn président Amadu a ka saya fɔli a ka denbaya wajaba tɛ k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ye zɛgɛrɛ i k'a dɔn dunan fara dugulen kan min da ye ka taa dugawu don kɛ min da ye ka taa somaw hinɛ minɛ min da ye ka taa nin jɛ in ye min kɛ jamana kɔnɔ kabini ala in da n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye a ma deli ka fɛn kɛ ye nka a ye min kɛ jamana kɔnɔ hɛrɛ in sera ma wajaba tɛ k'a dɔn don kelen kɔfɛ jamana yɛrɛ ye taasi kɛ ka miiri kɛ min y'a ka suturaliw ye k'a kɛ jamana ka ko ye a kɛra baza a la génie militaire a don camancɛ fanga i k'a dɔn a président fɔlɔ Bandaw min ye Asimi Goyita ye ale de kun ye président danga ye ani président kɔrɔ caman Alpha Umaru Konare ka taa se Jɔnkunda Tarawele min ye ninnu bɛɛ lajɛlen sogo donni ni ka taa a ka janaja kɛnɛ kan wajabati a ko min ye président Amadu a ka hadamadenya n'a fɔra i ɲɛna i kamana bi guwan kosɛbɛ dankɔrɔba in bangena Moti wajabati k'a dɔn a ka denmisɛnya kɔnɔ min ye kalali misɛnninw ye baganmara misɛnninw ye ani jɛgɛmɔ o y'a dɔn Mopti ka den caman b'o de kɛ wajaba tɛ walima sɛnɛmisɛnninw Amadu a ye nin baaraw de kɛ min ye balontanw ye u kun ka da ninkun ye kosɛbɛ min ye cycle fondamental Moti Mitombotu Bajangara wajaba tɛ k'a dɔn a ye nin bɛɛ salu ni ka laban lɔkɔlisoba min bɛ Bamakɔ n'u k'a ma ko ENSEC wajaba tɛ lɔkɔlikaramɔgɔw bɛɛ kalan o lɔkɔliso de la san 1969 a ka ayiwa diplôme fɔlɔ a y'o salu ye lettre histoire géographie maa si kun t'a dɔn wajaba tɛ Amadu yɛrɛ kun t'a dɔn ala y'a da min k'a ma k'a bɛna t'o baara kɛ don dɔ la sabula a ye kalan min kɛ ni ka tila wajaba tɛ o ye lɔkɔlikaramɔgɔya kalan de ye nka min kɔni ye daka ye wajaba tɛ ala b'i sama ka s'a ma cogo bɛɛ lajɛlen na a tor'o de la wajaba tɛ k'a dɔn waati nana a nana mɛn k'a fɔ cɛta bɛ sen na min ye sɔrɔdasi cɛta ye wajaba tɛ k'a dɔn école inter arme EMIA Katikaw fɛ yen a ko ale na ala minɛ ka t'i tɔgɔ sɛbɛn nin na sɔrɔdasiya ka d'ale kabini a denmisɛnnin ma a bɛ t'i yɛrɛ lajɛ a la wajaba tɛ a ye concours kɛ min kɛ a nana passé min kɔni ye formation ye san 1969 wajaba tɛ ka laban ka tila walanw na san 1972 a bɛ bɔ don min sous-lieutenant Jala i k'a dɔn o b'a disi la nka hali bi n ka se ka dɔnniya sɔrɔ n ka kɛ cɛngana ye min ye sɔrɔdasiya baara ka di n ye Amadu ma daw ma a laban na min ye sanfɛ kalanw ye n'o ye ayiwa école supérieure des troupes aéroportées Riazan URS jamana na san 1974-75 a taara o kalan kɛ centre national d'entraînement commando SENEC a taara o kɛ Montlouis France jamana na san 1978 école supérieure de guerre interarmes 17e promotion Parikaw fɛ yen 89-90 wajaba tɛ k'a dɔn ayiwa min ye cours supérieur interarmes min ye promotion ayiwa 42e promotion i k'a dɔn a y'o fana walanw zalo Paris France san 1990 président Amadu wajaba tɛ k'a dɔn maa tɛ se k'a fɔ sɔrɔdasiya k'i bɛ gundo fɔ a ye a ye kɛlɛ dɔn a ye kɛlɛ kalan wajaba tɛ k'a dɔn kɛlɛ a y'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛdɔn nka n'i y'a ɲininka kuma o kuma a ye baara ni kalan minnu kɛ a ko a tɛ ɲinɛ Riazan i k'a dɔn o kalanw kɔ sabula sɔrɔdasiŋana minnu dɔ a bɛ fɔ diɲɛ buna ko sanfɛ a n'olu de ye kalan kelen kɛ o lɔkɔliso in na min ye président Amadu Tumani Ture wajaba tɛ k'a dɔn awa Russie jamana na général caman dɔ a bɛ fɔ Amadu n'olu de ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ Riazan
a ko min ye hakilinaw ye wajabate k'a dɔn a segilen kana faso kɔnɔ min ye commandant min ye commandant de compagnie chef de bataillon wajabate k'a dɔn parachutiste wajabate k'a dɔn wulikajɔ nana boloda o baaraw nana diya ye kosɛbɛ wajabate a laban nana kɛ min kɔni ye lieutenant ye octobre 1974 capitaine octobre 78 chef de bataillon 1er janvier 1984 lieutenant colonel octobre kalo 1988 général de brigade juin kalo 1992 général d'armée octobre kalo tile fɔlɔ 1987 président Amadou Atete wajabate k'a dɔn wulikajɔw nana boloda a nana kɛ aywa garde présidentielle o ɲɛmaa ye 1981 ka taa bila mars kalo san 30 1984 min ye commandant de bataillon para commando wajabate o nana kalifa ma siɲɛ 2 sɛbɛnnikɛlaw ko nin wulikajɔw bɛɛ lajɛlen nana kɛ fo ka taa se san 1991 ma lɔkɔliden kɛlɛ nana wuli Bamakɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen donna kɛlɛ la aywa ka ɲɛsin Musa Tarawele ma min ye faali ni bɔli jamanadenw ka kulekan ni tɔɔrɔ Amadu a laban nana jamanadenw ka baara tɔ dafa ni ka Musa Tarawele ka fanga ni ka minɛ Musa minɛnen wajabate a ko ale nakun tɛ fanga ko ye jamana hinɛ jamanadenw hinɛ mankanba minnu kɛra mars kalo tile 26 o ka se ka ban wajabate k'a dɔn donama in kama min ye jamana denmisɛnninw ye olu de ye kulekan bɔ Amadu Tumani Ture an bɛ sa i nɔfɛ Atete an bɛ sa i nɔfɛ kuma in sɔrɔla o waati wajabate k'a dɔn ka kuma dɔ bɛrɛla a ko wulikajɔw nana bolo da wajabate a nana ye k'a fɔ jɔnkala jamana in bi danga min na fanga dili civiliw ma o de nɛgɛ b'u la o kuma camancɛ fanga a tɛna kuntala tɛ janya u kan ka baara min kɛ wajabate k'a dɔn o de ye comité de réconciliation nationale RNA wajabate k'a dɔn ayiwa ale yɛrɛ tun bɛ jɛkulu min o comité de transition pour le salut du peuple CTSP Amadu Tumani Ture a nana transition i k'a dɔn k'a dɛmɛ k'a baaraw kɛ wajabate a bɛ taa kunjɛ tuma min ye woto kuraw ye o nana kɛ o y'a sɔrɔ jamana sariya kuraw ani jamana taabolo kuraw wajabate olu bɛɛ lajɛlen nana sigi sen kan wotow bɛ kɛ cogo min parti politigiw kan ka kɛ kɛcogo jumɛn na jamana yɛrɛ taabolo kan ka kɛ kɛcogo jumɛn na nin baara bɛɛ lajɛlen kɛra fɛ tuma min k'a ban a bɛ komi Asimi Goyita bara ka baara minnu kɛ bi wajabate k'a dɔn a ye nin bɛɛ lajɛlen salo ka taa ban président sigi nana kɛ a nana kɛ Alifa Umaru Konare i k'a dɔn ale garijɛgɛ ye ale de fɔlɔfɔlɔ kɛra président ye wajabate k'a dɔn baaraw nana kɛ Amadu fɛ ka dɛmɛ kɛ kabini o kɔni kɛra a y'i walankata sa k'i yɔɔlɔ wajabate k'a dɔn gɛlɛya bɛ diɲɛ fan o fan farafinna u b'ale de wele a bɛ t'o kɛlɛ fɔ k'o ban kɛlɛ ban Amadu i k'a dɔn sigi k'a fɔ Amadu wajabate k'a dɔn a y'o baara kɛ k'o ban min ye président Alifa Umaru Konare kɛlɛ ye tile wajabate k'a dɔn sɛgɛlɛ banajugu wajabate ka diɲɛseleke naani a wa setigibaw wele min na u bɛ se ka na wajabate ka na jamana dɛmɛ min ye Alifa Umaru Konare o ka fanga i k'a dɔn u nana ban min kɛ san dan kɔfɛ a yɛrɛ y'a ɲini sa maliden caman ye kulekan bɔ a la k'a ka na wajabate k'a dɔn Sikasokaw fɛ yen a tiɲɛ fɔlɔ k'a fɔ n bɛna président ɲini a kɛra Sikaso o tuma wulikajɔw nana boloda wajabate k'a dɔn caw i k'a dɔn malidenw y'a ta siɲɛ filanan na u y'a ta wajabate ka kuma surunya sɛbɛnnikɛla ko président Amadu Tumani Ture Mali président ma deli ka na Mali misaka kan président ma deli ka na Mali kɔnɔ kabini indépendant fo bi Amadu ye fanga mara cogo min na hakilina min na an bɛɛ ka jɛ n di maa lebu nka n'i ye min kɛ min ye jalaki i yɛrɛ de da bɛna a fɔ wa o kan ka dilan cogo min na ka sɔrɔ i ma wayiba ka sɔrɔ i ma lebu wajabate i b'o fɔ o tɛ kelen ye wajabate k'a dɔn siraba o de bɛ kɛ sababu ye jamana ɲɛtaa ka sabati wajabate dɔgɔtɔrɔso jamanadenw ka kɛnɛya wajabate k'a dɔn dabali caman de min ye Atete bugu ye wajabate k'a dɔn sɛbɛnnikɛla n'a ɲinɛna n'o fɔ a ye wajabate don min ye Amo bɛ sigi sen kan an bɛɛ ko nin ye nkalon ni namara ye wajabate n ko an na taama a don hali polisiw ka jɛnɛjakulu k'u ti jɛn n'a ye k'u t'a fɛ nka bi waase ka don Amu na ɲani da don dugu jɛko 20 bɛɛ bɛ ka dugawu k'a ye président Amadu k'i hakili lajigin kelen na hôpital Somine Dolo Sebari Moptikaw fɛ yen o inauguration IBK de y'a kɛ
hôpital k'a jɔ sefa wari miliyari 10 kabini jamana yɛrɛ sɔrɔ a ma deli ka kɛ i bɛ ka kɛtɔla k'a ka discours kalan i b'a dɔn a ɲɛji ka teli a sina ka tasi bila kɛ ATT ye ko ni ne jɔlen yan sababu de don Amadu Tumani Ture de tun kan ka jɔya ka hôpital inauguré o kɛra ne yɛrɛ ɲɛna Sebari o don a y'o fɔ o awɔ o kelen a y'o fɔ a ye bonyamasegin kɛ échangeur ka Bamakɔ ɲɛda yɛlɛma président Amadou Segu échangeur Sikaso échangeur a ma k'a ɲɛna Amadou ka jate don Boy Jabate mun tora kɔfɛ ni jɛn ye san 4 a ye diɲɛ to nka hali sini n'i y'a tɔgɔ fɔ Mani b'a fɔ ko est-ce que i b'a fɔ k'a b'an ɲɛkɔrɔ sisan hali sini